mu be mamu yalla o do bina fo bo ba fo ko tlibi be ski tlibi be an bora ni jamana ina andara du tlibi fela ni jamana ina ibora jamana mina shufede tlibi na yo o ba wana do tlibi na koro ide ayele tunna e ma ya ko de ko agtosha laylaha haya shudu dibila wa akhraja duhaha katli fela yele watu fofoli yongo be alaka sebayadi kadukolo koni koka shubu kodukolo koka na fambe foka exceptionnel munumbe yorodo bi mettre le felala ayorodo yerete maski yorowi yorodo bi meshu felala ente jientala shubu ko dugube je kamini dukolo ni kabakolo dilala abeni joina halo yoro munumbe me nuka watu franje ka jam na wati bina shubu ko fe lebibe dukolo ko kana tabulo shunitli al-layl wan-nahar hukman alayka bakulu laka bli korota ka shudo dibila ala dibina ni shufelay ka tli go vela yele ko nada ma de be farla yonga kubi yele mado do sunnaina o tasraina alaka o kuina utsi no mana koroto duguje koro chugo fuka sigika alaka sebaya kono ka alaka ya maru kono alaka duguje ni be minge ni duguje ay kasoro ko ke ni mago be shufela fanana biski ka shunna li de kono adama de tsika yele ma foido ni ngoflala o alam ki gani mbu yan nun foka ni kaba ko nun foka jira ko ni be kaba ko e katema hali adama de shunya na malika والأرض بعد ذلك دحاها والأرض بعد ذلك قفت بكله دحاها أيوفنا فنزل دون بعد وقفوا بكله لكو فلو كل كتو دي كله وقف عليها ولنا كفنزل ko arab ka di kurai al-ardu ba'da dhalik dahaha ko fi Allah ta'ala yadkhulu finze kuma ile bala tuko akhraja minha ma'aha ninga dukolo jibo dukolo lay ko dasiri fu wala la ko jibo wala la wa mar'aha ani afalifon no e bagandien yoro falifon ay lu bodu ko la embe ala be ka sebayo fu sebaya mun ni kuna kadi ni hakli kai e bi dala ko ala mini gonnuge o ala ti dese ka shunya na baya والجبال أرساها والجبال أن كلوا أرساها أيولو جيجي دكوكولا والجبال أن كلوا أرساها أيولو جيجي دكوكولا كلو كيكا دكوكولا سباتي وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم على كلو كدو كللا كلو كردو كللا ولا سا وكان لما نأوي يا والجبال أرساها أي كلو جيجتو كللا أنت من السورة من سورة النبأ والجبال أوتادا كاي كلو كبلوي kuma be bolog genge fela tukumina wala sa kasabati kumana ay kulu fana kedu kulu bolowi uchuina ya wal jibala ani kulu arsaha ay kulu genge kulu la ku sabati era kulu fengirim bay anyabe kulu mununa shiti jate jiya kulu bawfe
fam kala ma kala me wala ma do ko sike o be do kala baw jien kulu jambaw be rom na wudu done wana kulu ka wazifa yi du kulu koka u kembe ka du kulu de sabati du kulu ge متاعا لكم ولأنعامكم awa femun forakana fem fole flekana ka damne ka bakulu dlalla shoot le falen fem ala e fen jeti ka tunyona ni payo ke ni jinya kite ala ere bina adama de ka bunya de doni yoro ina ka don ko ala barka da e wajibi adama de akoni mbe ni fen fole fle payi ni mbe ke mata'al lakum payi nunu gedda mutalanye awi wali an'amikum ana kan nema bagam al-an'am wa nema bagam Allah ta'ala re bagam nun kerengere ku ke nema ya adama dum wa bagan nani ulu kafsa balu srafe katabe bagan to beka ala al-itlaq ulu to re de wela ala fi ku al-an'am sura do to dambula suratul an'am nema bagam don bo bagan nani defura nyame mishi sara ni ba am fonde ma ko al-an'am kunne ma bagam kulu ko kana Allah ta'ala sira di anga balu ni femu ni sugo ko sira fe o famba be siri men nunde la nono ko fana sira fe o famba be siri men nunde la yen nono yoro ni femu namara li wonde ko nono yere du akira mugula mayo akira jila mayo basura abu mununu ni fenda ma do de nyonje nyamew mishu sagaw baw wa lahiya be boni fennani de hadiya abu boni nani de kandigale be ke dinguni la abu boni fennani de ni fennani de to ko nema bagam ala yudla usanya usugo sanya uke nema adama do o nga nazara wiyo toyi ko folle de kadu ala ni yalla so haram ya kadaka leere manzanu lete fenzanu mai ayi chgola lete fenzanu mai aduminike chgola lete fenzanu mai akata biya shila adama dire ka fitra naka fitra kai bi fitratihi salima ya adama dire hakli kai ni le jwa koro ka saka jigi jwa koro akanga jumenda ni le jo amana fachugo chugo ka tura jwa kirefe ka hali demseni kudombali wele pabe jumay veni flala ni le jo ka nyame jo ka demseni wele be mun fenna ni bakoro kujo fale jo ka le jwa kirefe bi jumenda ni boka ni tara kungo fewna ni sinani le jo nyongoro bi jumenda oyu yechugo awa udumini kechugo lebe fenjugo beju ala ma le chugo haram ya amma dore kama illa karamatan lana wa ihtirama ala ya muya di na haram ya di ayo de fo kwale be fensan mo ndi daga ay abe fe nogolen haram ya kamo amma ya do qaida do be don wo ejme hanni fem mata to ma ngani fenyere a chugoyala adama de na duni manga fe nogole sharabi fe haram ya an nogoli kama hal na to ma fo hal na to mana qur'ana ayala to mana hadisala kuma madilika waka nga ni adama de ret tabiyala ni te fe adama de hakli bi somina kwa kasan odatu andilla ka nga karamo do yininga misraka kundo o so ko kiri an fe do ni yalika akuma do fa do ankla ngwa balaka ka share de mount ga ne ko sayna de ne kuma ina afa akoko arabu kumbe fon fen dunka koro dozo ya sirafe ko
ni o tɔgɔ man na k'a fɔ ko haramu don k'o bɛɛ dagalen k'u tun bɛ ban fɛn o fɛn na ka kɔrɔ ko o bɛɛ ye haramu ye n'a sɔrɔ tɔgɔ man na tɔgɔ min bɛ a sen bɔ a la ka kiri wɛrɛ d'a ma nana kuma in jateminɛ ja kuma kɔrɔma don hali arabu dɔrɔn tɛ an yɛrɛ ka donsow y'an ka kɔrɔ sogo wolomani tun t'u bolo nin fɛn in sogo ka sanu buwa bɛ nin fɛn in sogo la nin fɛn in yɔrɔ nin bɛ nin kɛ maa la o de jateminɛlen don adamaden yɛrɛ ka kodɔn na hali bi koɲɛɲininaw b'o jateminɛ o nin ye fɛn ye a dunni bɛ se ka tɔɔrɔ se maa ma nin ye fɛn ye nafa b'a dunni na dumunifɛnw ma dun kunfɛ ten o kan'a filɛ ko hali n'an ka farafinya ni fɛn o fɛn jiriden ka ca kungo kɔnɔ nka i wolola k'a sɔrɔ min bɛ dun i ye kodɔn i wolola k'a sɔrɔ a bɛ fɔ ko dɔ ti dun n'i tulo gɛlɛya ka tɛmɛ n'a dunni n'a wolola min na o y'i kungo ye bamananw b'o fɔ Segu jamana kan ko n'i tɛ n biye dɔn ko bɔbɔ yɛrɛw na tulo k'i la kɔrɔ ye n biye ani bɔba yɛrɛw olu bɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ ka kelenw kɛ an b'a dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ni pɔsɔni bɛ nin na buwa b'a la a bɛ se ka maa fa nin bɛ bɔ a ji bɛ bisi a ji bɛ min a jiriden bɛ dun o bɛ sigida bɛɛ la n'i taara sigida la jiriden y'a dɔn jiriden haramu ko kuma tɛ jiriden nɔfɛ ka caya ale ta ye dɔrɔn nin bɛ nafa bɛ nin na an b'a dun wali nin ka di an b'a dun nafa tɛ nin na an bɛ ban a la walima nin man di an b'a to yen a ma sogow la dun sogo minnu ye haramu ye ala y'o fɔ ɔ fɛn caman de bɛ kungo kɔnɔ damasiw tɔgɔ ma wa hakilima yɛrɛ tɛ se k'a faamu ko o bɛɛ tɔgɔ ka na sɛbɛnfɛnw kɔnɔ n'a fɔra fɛn o fɛn bɛ kungo kɔnɔ k'o bɛɛ kun ka taa tɔgɔ ma kelen kelen k'a fɔ nin bɛ daga nin ti daga a tɔgɔ ye di lɛ haramu ye sinɛ bɛ daga awa sozani dagalen don wɔlɔ bɛ ta ko kungo kɔnɔ fɛn bɛɛ o bɛ se o kitabu b'o bili i b'o kala cogo di o kumana kaida générale de bɛ yen o ye jumɛn ye fɛn min n'a ka sanu o ye adamaden fɛnw ye fɛn minnu ni nafa b'a la a hɛrɛ bɛ se farikolo ma masalan jiriden dɔw bɛ yen a bɛ kungo kɔnɔ haramu tɛ o e k'a dun bani a tɔgɔ tɛ yɔrɔ si maa minnu b'a fɔ ko juin tɔgɔ mana kuranɛ kɔnɔ walima ko dɔrɔgu tɔgɔ mana kuranɛ kɔnɔ asidi fana tɔgɔ tɛ kuranɛ kɔnɔ kuranɛ bɛɛ kɔnɔ asidi tɔgɔ t'a kɔnɔ nka maa si tɛ sɔn ka ale bɛ to yen mun kama a tɔɔrɔ kama donc fɛn minnu ni tɔɔrɔ b'u la adamaden yɛrɛ ka kodɔn na o dunni ye haramu ye automatiquement hali n'a tɔgɔ ma fɔ o fɛn minnu ni ɲugutɔla fɛnw don alors dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ sira fɛ alimu nafisitigiw b'o fɔ ko adamaden yɛrɛ hali ni fɛn dagalen don ni i ni bɛ ɲugun fɛn min na ka n'a dun a bɛ se ka basi s'i ma fɛn min don e yɛrɛ de ni e yɛrɛ dilancogo la i bɛ ɲugun a la o fɛnw bɛ yen k'i k'o fɛn in to yen m'a fɔ o ye haramu ye dɛ ko nka a man ɲi e de ma n'i y'a dɔn a man ɲi ka kɛnɛya ɔ adamaden fanba n'i ye fɛn jira hakilima 190 bɛɛ b'a fɔ nin tɛ fɛn ɲuman ye e kana fɔ e foyi t'a la anw b'a dun foyi t'a la la kana kɛ n'i ye sariya bɛ fɛn minnu dun ni daga an ye e k'a lajɛ bari walima adamadenya yɛrɛ la adamaden yɛrɛ tabiya ɲuman bɛ fɛn minnu tɔmɔ masalan an ye kodɔn yan k'a sɔrɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw kabini tori tɔgɔ fɔli ma daminɛ yan kabini kitabutigiw ni fɛnw ma tori ko kuma fɔ yan an y'a sɔrɔ u tɛ tori dun n'o tɛ u ɲɛ b'a ni jɛgɛ bɛɛ la ji kɔnɔ nka u ye jɛgɛ ta u ye tori to yen a b'o cogo la kungo kɔnɔ fɛn dɔw bɛ yen hali a yɛrɛ ɲɛnɛma kasa dama hali n'a tɛmɛn'i kɛrɛfɛ kasa min b'a la hakili ma t'a fɔ k'i b'o ta ko k'i ka fɛn dunda ye a ye kuma min fɔ komi ale ye arabu de ye ale y'a ta danbe ka taa arabuw ma hali o kelen bɛ se ka fɔ an yɛrɛ fɛ yan an yɛrɛ fɛn sanuma minnu tɔmɔ an yɛrɛ ye ni tɔgɔ ma na a la ni kiiri ma na a la nka ni kiiri kɔni nana dɔrɔn kuranɛ la walima hadisa la a banna an ka laadala kuma o bɛ bila parce que asulu ye ala ye fɛnw dilan k'u bila an ka bila la minnu tɛ bɛn a y'olu jira o fana minnu tɔgɔ ma fɔ bɛnni ko ni haramuya ko la o bɛ suma ni sariya ka bilasiralikan foroba bilasiralikanw ye i komi kuranɛ aya minnu b'a fɔ ko fɛn sanumanw de dagalen don a bɛ lajɛ fɛn sanuman don wa a bɛ lajɛ est-ce que a ka sanu kaida dɔw fana fɔra nin fɛn bɛ balo nin balo masina na a bɛ lajɛ o fɛn fasɔn dun b'a don wa
masalan sharatigu b'a fɔ kɔnɔ minnu bɛ balo ni sogo ye ko k'olu sogo to yen kɔnɔ minnu bɛ balo ni sogo ye walima kungo kɔnɔfɛn minnu balo ye sogo ye olu sogo to yen fɛn o fɛn ale yɛrɛ de bɛ fɛlɛli kɛ ka balo n'a ye ko an ka sogo dunnaw to yen sɔrɔ hɛrɛ t'olu sogo dunni na adamaden nka a ka ca la fɛn o fɛn bɛ balo bin ni falenfɛnw na olu sogo ka sanu o de ye fɛn dunta ka ca wallahu ta'ala a'lam. فإذا جاءت الطامة الكبرى kuma kun jɔra min kan o ye mata'an lakum wa li'an'amikum o de nana ni nin kuma ninnu bɛɛ ye ko ala ye nin bɛɛ kɛ damutalan ye aw ye wa li'an'amikum a n'a ka nɛɛma baganw o nɛɛma baganw ɲɛfɔli de nana ni nin kuma ninnu ye bana an ko o la ko ala barikadali ye wajibi ye parce que nin ye aw ni nɛɛma baganw ta ye o nɛɛma baganw fana ye aw ta ye adamaden bɛ falenfɛn minnu dun ani falenfɛn minnu bɛ yen baganw kama o fila bɛɛ bɛ yen adamaden de kama ka d'a kan ni baganw y'a dun baganw adamaden bɛ tila ka baganw fana dun min ti dun sa o ye adamaden ye ayi o ti dun adamaden ti dun a ti fa i ka tɔɔrɔ foyi man kan sa fo n'a yɛrɛ ye kojugu dɔ kɛ n'o o kiiri bɛna boli a kan ala ye adamaden bonya dɛ ala ye adamaden bonya n k'a y'o fɔ hali a ma adamaden to yen a ka taama sen fila kan a ko ne ye adamaden ye a sogo don n'a d'a ma gele kan ka a sogo don n'a d'a ma ji kan ɲaamɛ ni fali ni so ne ye yɛlɛnkanfɛnw de ye u bɛ yɛlɛ a kan ala ko a bɛ yɛlɛ u kan u b'a se yɔrɔw la n'olu sababu tɛ a bɛ degunba sɔrɔ n'a ko a bɛ taama se la ka taa o yɔrɔw la wa masiri do fana n'a kɛ masiri ye a ye sokɛ ye masiri ye koyi anw de t'a ko kalama bɛ baliku de kabanankɔrɔ kwale san 40 kɔ san 30 kɔ kaba ala k'a da a dɔw ma so yɛrɛ ɲɛnama y'u ɲɛna fɔlɔ jango ka yɛlɛ dɔw y'a ye olu ma deli ka yɛlɛ a kan o de ka ca o de y'a to waatiw tɛ kelen ni galemɔw wuli ka ko kabanankɔrɔ filɛ k'a ma deli ka yɛlɛ so kan wali k'a ma deli ka yɛlɛ ɲamɛ o komi ni ye kabanankɔrɔ jira bamakɔ yan ko kari filɛ kaba ala k'a da a ma yɛlɛ moto kan y'a dɔn o ye kabako ye dɛ dun tɛ so ni ɲamɛ de tun ye mɔgɔw ka yɛlɛ ka fɛnw dugutaa tun bɛ kɛ n'o de ye cidenya tun bɛ kɛ n'o de ye soforo kunnata tun bɛ kɛ n'o de ye masiri tun do fana i pari ka yɛlɛ so kan hali bi masiri do koyi a kana k'i ɲɛna ko bolifɛn wɛrɛw bɔra k'a ye ninnu daraja b'u la dɛ e tɛ faama kunbɛ yɔrɔ e tɛ n'u bɛ fɛ ka kunbɛli ɲuman yɛrɛ kɛ u bɛ na ni sow de ye hali an filɛ yɔrɔ min na bi 21e siècle la n'u bɛ maaba kunbɛn n'u b'a fɛ ka événement bonya maa min a ma deli ka na jamana in kɔnɔ u b'a fɛ ka kunbɛli kɛ kabako ye u bɛ sow pari ka bɔ n'u ye a tɛ kɛ wa u ka mobiliw bɛ yen u ka motobaw bɛ yen a tɛ se ka bila so nɔ na dɛ so yɛrɛ ye cogo dɔw bɛ yen hali t'a fɛ a ka bɔ ɲɛ kɔrɔ o n'a ka cɛɲɛ n'a dancogo cɛɲɛ n'a a fanga y'a dɔn so yɛrɛ fanga tubabu b'a ka fɛn caman fanga suma ni so de ye 1 chevaux 2 chevaux 5 chevaux fanga caman suma ni so de fanga ye o bara o so min filɛ ye o fɛn ɲɛnama fanga man ɲi o kolon bɛ ka di e ma bi yɛlɛ ka taa n'a ye cogo min ka di ni ji bɔrɔkɔ bɛ yen ale de b'o cogoba e parilen sigi b'a kan ni bɛlɛkisɛw ni fɛn bɛ duguma ale de ndɔrɔ bɛ kɛ k'o cogoba e lafiyalen sigi b'a kɔ kan ala ye nin bɛɛ kɛ adamaden ye munna e t'a la barika da
afala tashkurun ala adama de boya de ako fana kwa ya ngar sige fensanu mauna na mo yo fensanu mauna to ibi de o oyichi yo iqabun min Allah nyanga tari do ka bo ala yo muna alay nema munundi fensanu ma munundi ayu diam alebe batonu widi kama ko de do mina fiye ko ala be batoni fensanu ma nunu yo an lala ala batu kama bana alay nema di ama ka fensanu ma di ama awa mani bana o ala batu ma dron yakili bi tura kunka fensanu ma nunu de tayble ere de bino lu toy ire masa bita fen nogole muna parce que eni sanuma nunu hanka on sanuma nunu lil mu'minu de tay ere de bina yela man nogole on gayere isa ode nyana yahudi yoso fo ala ma tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ta'ala yere di charger ka dumini kula dumini de binna salwa bina mannu bina baratala haram ko kuma tala ni yere ya ni na bya fa yini chuko kan yini chuko mai ala o be dunin takabuka o maso yimi ni o yusoro kana kafiri de fana bete de ni kafiri strata ala ya dama de buya ni yere sutura ni fini ma doni e langolo na yala sa e baliku ni yeche e na kuleti ni ndaba do saka tro fini ma bi flawna ni ye muso ye sa e flawn sutura be kuma mina ku ladabu ku datugu u ke koli u yere sutura ku asro eni jibu kunguruni be yala la komi fero be magna ala kuta de bete de e may am fa adama kuma mina lajra bira ni gashi akuma ale kuma foli ladabu yini mungera qur'ana ya lakale ko finu de wala ngara kabula utoro be jiri furo tige ku yere datu fini bunya ya ala ya adama de ni kira ala kutala hera de bina fini mbuila saka dumini hera man nu nema ya ala ya adama de ma ni kira kafiri hera bino luto isa nade to desaj me nazaro blal les woduna desedwa alay donia duma ka kobe kuyi wishe umaraka chaya kalokili an sugo bisiga du mishi umaraka chaya mishi kele sugo abe mishi folo mishi fla saba sugo mishi kele nono abe mishi mugan folo mishi mugan nono abo la onata be niulu norole lela min fa haram yalini min fa nogoleni katake oluka sugo dunta famba de oye parce que ko ye haramu ko haramu de kadolu yi orete de ibani mingera alala de ala fana be e hakili de datugu e ma qur'an yo de fo ko unyina na uyere unyina na ala ko mige ala unyina uyere ko ala yu hakili datugu o kera mige we fenmo ndo ikatugu fenjugo do e abena ka ko yagu e bana to buya abaka jimmi ta kerengere nu nana wo banga kolonjula wo banga anga yangoro bina jila ka jisa keme ni ko fo eau potable au minéral ta jago sana ta fesa o makili bitlomi awi ala che lo toro kolonji jmein toro bisega bonya ka lobo ali burusi kono koji amam sa dloy ora to cancer bi ni ka be tadeci to vous fait cancer modèle bébé cancer de peau cancer de gorge cancer de yoro be cancer bi alcool do fanki garan de ba kew alcool ni lesugo olu flani kenaya te ñoo fe kuy o fla mana yoro la bo kenaya be kambeti ya alcool te fen may kuy
ema na ya doni maga joli dala ema ka tuyi bana ba de konona numero do be komi jolli amakin hasasiya hali alcool al parfum fena alcool kacha ya fie ikama ngorolaw ni yoro fie mauna ati jendonya oh ne bo de mikata ison ka dungodu e go de mikata i bien ka dungodu sho de betaski ko butel nani duro woromi ke ko ala ko takade walika sigi dron ka fen kasa ko mo nge ki dakasa ko ya comme cigarette minaw je minaw e ma tobe kasuma jana ngini ka faru dakaw afara ko alkira sallallahu alaihi wa sallam kun alkira kun duna ka sogono na bora kena ma na duna sogono ka be folo mina siwak ko gisedi alkira sallallahu alaihi wa sallam ma shima delika barubo ki suma jugu do me alkira no fe hal shinki ni suma ko banana mo dama ibi yala ka fura de yini yara banana ma bi dowla ta soro da suma bu da no fe bu fura de yini ala o halna banana mate adama do ngere be fen suma dum yini pour que ku da suma ja parce que da 10 minutes mesradi na turai na tisania wal mani suma jala on te kala akatelika alade katelika suma ta o mo atobo la kuma mina o ebe ki ta wushu bewa go cigarette te fen suma dum ati da suma ja atasania joda mba benyina daga jodan ka dan ne gela yace ga ibal ku azo joga dai yina ire de balaku ke herata mitola herata mine kofe ammi ate here sidda kononama ate da yechugo nye atasumacha akundu yedmen ba me mungama ama façon buga dimba to de wallahi bu muso to de cigarette mina ba muso to de bisuru yan ba bisuru ini mambe mama ini mambe bisuru yan na kusuba ni cigarette ni ba toro de ko muso do ba mi de ben da do la so cigarette mina ko ni malla ne tan rablo wajul la ko o te ulde malion yi o tukoro mo de angela yo tambale maliya muso ko ni cigarette ya isi ya fuge sa madara ni mabe furu ali maye furu vagabonde de be furu ange muso cigarette mina karoge ni te ko boye ni ota ara ayru ko je ko bandi faye ko boye ni te ko boye ni yo furu wallahi fuki sai ka si so muso ka vagabonya sira cigarette mina teme ola de o mana chenye chugo teme ola neta ni man neta afek ndaga dun na wadira la ede flaka fani ede ne so cigarette mina neta ndado ka kuma wa sranye de ni ya kom suka jagele ya sira cigarette mima ni na benay dugwala na ka bi kuma ifafo idha khatabahum aljahilun qalu salam fo karsa en yadda ile benema alaka bodaka subhanakallahumma wa bihamdika